الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثير إلى يوم الدين. آمين آمين. Suivant en prière 2021, troisième mois 2026, Mazabo Shirifouala. Alhamdulillah Rabbil Alamin, Ankara Mbaou Temena. Temena. Ferme vous faire Yafo. Tiens. Ambi Kana Minka Suina. Namu. Comme Abba Kalamani, Kene Tchoumiye, ni Kene Barali. Tiens. Biwule na duwa kalam kera. Ala wele la. An seko la. Tiens. An tila ko ala de deli. Namu. Wele minnu kɛra. Ala k'u minɛ an ye. Amin amin ala sɔn. Nin kɛnɛ in kan an bɛ dugawu kɛ dabaw ye. Bɛ kɛ. Minnu y'an kɔn ala ka hinɛ na. Tiɲɛ. K'a daminɛ an fa Adama na fo ka taa se lahara don ma. Namu. Ɲumankɛla min ala dɔnna fɛn o fɛn b'a kɔnɔ ala ka hinɛ u la ala ka yafa u ma. Amin amin. Kɛrɛnkɛrɛnma an somɔgɔw an bangebaaw an kanuɲɔgɔnw an dɛmɛbaaw an ni minnu jɛra ala ka diinɛ na n'u y'an kɔ ala kɛrɛfɛ an bɛ dugawu k'u ye u bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ala ka hinɛ k'u ye ala k'u da yɔrɔ nɛɛma u ka hujja b'u bolo dalilu b'u bolo u bɛ se ka min fɔ ala ye. Ala ye min fɔ u sara a kan nka gundo bɛɛ bɛ ala de bolo an bɛ ala deli fili minnu mana ye u ka adamadenyaw la ala k'o ta u ye ɲuman minnu b'a la ala k'o jidi u ye ala ka an yɛrɛ to an k'a kan fo an ka segin setigi ala ma o kɛnɛ kelen kan an bɛ dugawu kɛ aw bɛɛ ye minnu y'u ka baara bila ka bɔ dugu janw na ka bɔ yɔrɔ janw na ka bɔ yɔrɔ sugu na ka na fara an kan nin baara in na aw sara bɛ ala de bolo aw sara tɛ mɔgɔ bolo mɛ ala b'aw sara ala ka sara o de ye sara ye jɔn mana fɛn o fɛn d'i ma n'i ma dun k'a ban yan i bɛ taa k'a to yan nka n'i ye ala ma sɔrɔ ko in bɛɛ bɛ da ye de mana n bɛ min fɔ ko an k'an cɛsiri an ka tɛmɛ ni baara ye an ka tɛmɛ ni an ye layidu minnu ta ala ɲɛ kɔrɔ an k'an jija u la an k'u dafa bɛɛ y'a layidu wɔɔrɔ n'i y'a lajɛ ala min nana n'a ye kuranɛ kɔnɔ o ala de ye mɔgɔw da o de ye silamɛya ala ye n'i ye ala kelen ye ka wɔɔrɔ kɛrɛnkɛrɛn kuranɛ kɔnɔ ko silamɛw k'a kɛ ala b'a dɔn min b'a la mɛ an yɛrɛ b'a dɔn parce que n'i y'a wɔɔrɔ lajɛ foyi tɛ silamɛya la bilen min ma fɔ a la a tɛ yen an karamɔgɔ dɔ ko baya la ko est-ce que silamɛya fɛn bɛɛ b'a la oui al-gharad marat ni mago bɛ nin fɛn in de la n'o tɛ i bananen don a tɔ bɛɛ la hali n'o ye tiɲɛ ye i tɛ se k'o ye ala t'o jiri la bɛɛ y'a wɔɔrɔ lajɛ i ka fɛn dɔ fɔ silamɛya kɔnɔ min t'a kɔnɔ fɛn kelen dama fɔ min t'a kɔnɔ ala min ye mɔgɔ bɛɛ ka silamɛya da ala b'a ka silamɛya bɛɛ dɔn o de la ala ye kuma laban ni silamɛya bɛɛ ye ko a fɔ n pɛrɛlen don ni kira muhamadu ye n bila baara ɲuman min na n b'a kɛ diinɛ yɛrɛ bɛ fɔ sa kɛ n'i y'a sɔrɔ la o de nana n'o ye ni kira nana n'o ye e k'o fɔ tan mana bɛɛ bɛ nin baya in de kɔnɔ fo k'a jɛ an k'an janto o layidu in na ani ala
ala cɛ Allahu Akbar Aïdara maa tɛ yen Naam i kelen i b'i yɔrɔ o yɔrɔ setigi ala ɲɛ b'i la yen Tiɲɛ siga t'a la o de la an karamɔgɔ dɔ tun bɛ wajuli la n bɔra surɔɲa ye suraka don Tiɲɛ diinɛ kɛra ni min ka di i b'o de fɔ Allahu Akbar mɛ ni min ka di i ye n'i y'o fɔ a bɛ bila peseli minɛn de kɔnɔ Kulibali k'a da basigili la ni hakili bɛ don yɔrɔ sɔrɔ a la Allahu Akbar o ka kan a ko ni maa o maa ko ala bɛ fan bɛɛ fɛ ko i kafiriyara net i bɔra silamɛya la pewu Allahu Akbar ko f'i ka tuubi tuguni nin ye kabako da ye wallahi nin ye kabako da ye Allahu Akbar fan jumɛn bɛ yen ni ala tɛ yen bɛ fan bɛɛ o ye fan jumɛn ye ala bɛ fan bɛɛ fɛ Allahu Akbar Aïdara mais an ka maabaw n'an ka kodɔnnaw ye min fɔ hali i bɛ se ka kira ka kuma dɔ ta a b'o ta kisi nɛɛma b'a ma a ko ko ala bɛ muminiw dusukun na Allahu Akbar ala bɛ muminiw dusukun na Allahu Akbar o bɛ faamu kojugu siga t'o la o bɛ faamu kojugu ala ko tɛ se ka dabila ni ala bɔra i dusukun na wa ayi Allahu Akbar nka ala bɛ yɔrɔ bɛɛ siga t'a la fan bɛɛ Allahu Akbar n'a ka di i ye a fɔ n'a ka bɛɛ ye n'o tɛ ala tɛna sigi e dusukun na wa ayi e dusukun man dɔgɔ o ma mɔgɔkɔrɔbaw b'a bolo u k'olu sen dayɔrɔ tɛ sɔrɔ dugukolo kan u bonya fɛ kuma min y'o da o bɛ se ka sigi e dusukun na ni kuma kɔrɔma tɛ ayi a tɛ se ka sigi o ala bɛ se ka ye diɲɛ yɔrɔ bɛɛ ni kuma kɔrɔma tɛ ayi a tɛ ye Allahu Akbar ala ɲɛ b'an na bi yɔrɔ yɔrɔ tiɲɛ an kɔlɔsilen don setigi fɛ Allahu Akbar an k'an janto an ka layiduw la a b'an dɛmɛ tiɲɛ k'an se ala ma hɛrɛ la Allahu Akbar ko ninnu bɛ ban de parce que an kan ka min bila an ɲɛ kɔrɔ dɔrɔn komi a fɔra cogo min na an ka kalifaba dɔw tun bɛ yen ko a kun sɛbɛnnen bɛ olu bolola nɛgɛ yɛrɛ de kan ko kafa bil mawti wa'is ko saya yɛrɛ wasara wajibi ye Allahu Akbar n'i miiri sigara la k'i miiri ni bɔli la k'i miiri i yɛrɛ kotɔ la mɔgɔ wɛrɛw fɛ i yɛrɛ tun y'a dɔn a dɔw bɛ na a ti yɛlɛmɛ fiyewu ayi Allahu Akbar fɛn bɛɛ bɛ se ka bɔ yen fɔ o tiɲɛ Aïdara fɛn bɛɛ bɛ se ka bɔ yen fɔ don dɔ la i kelen b'i ka sigara kɛ Allahu Akbar a nɔgɔyara gɛlɛyara o i bɛna sigara kɛ o bɛ kɛ i ka se bi ban n'a taara se mɔgɔ tɛ se k'i yɛrɛ ko fo mɔgɔw de ka t'i ko u b'i yɛlɛmɛ a ka d'u ye cogo min na mɔgɔ kan k'o don labɛn tiɲɛ o bɛ kɛ don labɛn ta don bi su in na an sigilen bɛ olu de kɛrɛfɛ Allahu Akbar yan'an yɛrɛ ta don cɛ Allahu Akbar mana min b'a bolo cɛsiri don jija don tiɲɛ ala y'o de fɔ kuranɛ kɔnɔ a ko walilezina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna allaha lama'al muhsinin ala ko mɔgɔ minnu y'u yɛrɛ di ka ne ka diinɛ dɛmɛ ka ne ala dɛmɛ lanahdiyannahum subulana o kana siga dɛ ne yɛrɛ ala de bɛna u minɛ k'u turunɛ k'u bila n ka sira kan Allahu Akbar minnu bila n ka sira kan a ko i k'a dɔn inna allaha ma'al muhsinin ni ala faralen tɛ mɔgɔ si ka fɔ ɲumankɛlaw al muhsinin minnu kɛra ɲumankɛlaw ye ni ala faralen b'olu de kan ɲuman ye jumɛn ka walimuso to a tigi bolo ɲuman ye jumɛn ka walinafolo to a tigi bolo ka hasidiya k'u dusukun na ka i tile i ka baaraw la ka hinɛ fandaw ma ala ko ale faralen bɛ ɲumankɛlaw de kan o tuma na ni maa min ko ne ye silamɛ ye siga t'a la e ye ɲumankɛla de ye n'i tɛ nafigi ye nka i bɛ se ka fili silamɛ bɛ fili an y'o fɔ an m'o dogo silamɛ bɛ fili
nka n t'i segin kɔ o ye nafigiya ye Allahu Akbar. nafigiya dun silamɛ nafigiya kafiriya ka fisa ye A ka fisa ye. mɛ silamɛ nafigi bi dɔn n'i yɛrɛ b'a dɔn a bɛ baara min kɛ o bɛ n'a ɲɛfɔ Allahu a Akbar. bɛ kumakan min bɔ a da i bɛna nafigi dɔn a kumakan na Tiɲɛ. A jira. Sige. o la a y'aw cɛsiri Allahu Akbar bɛ kɛ. ko ninnu bɛna ban pewu Allahu Akbar. an bɛna segin o ala kelen de ma Allahu Akbar. o kɔnɔna na sɛriw dɔ a tun ye dakuruɲɛ fila fɔ nin ko in kan a dakuruɲɛ fila an y'a ye maa o maa b'a fɔ a bɛɛ bɛ kasi de Sige. ouais parce que tiɲɛ de don a ko la tas'ali dara amman kana yaskunuha Allahu Akbar. الباب يخبر أن القوم قد دخلوا Sige. يا طارقا الباب رفقا حين تتركه فإنه لم يعد في الدار أصحاب تفرقوا Allahu Akbar. تفرقوا في دروب الأرض وانتشروا Allahu Akbar. كأنه لم يكن أنس وأحباب Allahu Akbar. ارهم يديك فما في الدار من أحد Sige. لا ترجو ردا فأهل الود قد أرحلوا Allahu Akbar. لا ترجو ردا Allahu Akbar. فأهل الود قد أرحلوا Allahu Akbar. ولترهم الدار لا توقظ مواجعها Allahu Akbar. Sige. لدور روح كما للناس أرواح Allahu Akbar. أقول تودي ولا تسأل الدار عمن كان يسكنها Allahu Akbar. مصر بماتو كسوبانا كوي كنا سومينغا كوجو نغومبيا كوي كنا فو Allahu Akbar. الباب يخبرك أن القوم قد رحلوا Allahu Akbar. كودا يبا نيفويو Bɛ kɛ. كوتارا أم غنون تارا Sige. Allahu Akbar. دابا فيو كوتارا Tiɲɛ. دا جويا mɔgɔ bɛ so kɔnɔ ani mɔgɔ tɛ so kɔnɔ da cogoya b'o f'u ye Tiɲɛ. Bɛ kɛ. ya tariq albabi rifqan hina tatruku Allahu Akbar. ko e min bɛ ka banbatɔ ka da kɔngɔ k'i ka hinɛ i yɛrɛ la Sige. fa innahu lam ya'ud fi dari ashabu Allahu Akbar. ko maa tɛ so kɔnɔ bilen Ayi. Maa si tɛ. fa innahu lam ya'ud fi dari ashabu ko mɔgɔ tɛ so kɔnɔ bilen Allahu Akbar. tafarraqu fi durubil ardi wantasaru Allahu Akbar. k'u tilatilala dugumakolo in jukɔrɔ Sige. u cɛrina u ye so bila Tiɲɛ. كأنه لم يكن أنس وأحباب Allahu Akbar. قاكري نافو تلكلي نينجي باما يسوي منو Sige. أبو باما يي Allahu Akbar. ارحم يديك فما في الدار من أحد Allahu Akbar. كويكا هنا يبولو فلالا Ajira. e min bi fɛ ka don k'i ka ɲini i bolo fila la ko maa tɛ so kɔnɔ Sige. Kulibali. la tarju ghaddan fa ahlul wuddi qad rahalu Allahu Akbar. ko n'i ye da kɔnɔ k'i kana jaabi kɔnɔ Ayi. kana miiri k'i bɛna jaabi k'i t'i jaabi dɛ ko kanubaa ninnu tagara Allahu Akbar. ولترحم الدار لا توقظ مواجعها k'i ka hinɛ so in yɛrɛ la Allahu Akbar. i kana ka fitinɛ wuli Sige. ko ni dari ruhin ko ni bɛ so la kɛmɛ ni nasi arwahu komi ni bɛ mɔgɔw la cogo min na Allahu Akbar. ko i ka hinɛ so yɛrɛ la ten Sige. i kana ka tɔɔrɔ wuli ko jɔnni ŋumiya Allahu Akbar. nin ye tiɲɛ ye Tiɲɛ wulibali. an bɛ taa tan fo k'a ban Allahu Akbar. mais adamaden dilanna ala fɛ ko ɛli insan arabukan na a bɛ fɔ ko mɔgɔ ɛli insan o de ye mɔgɔ ye Tiɲɛ. ko mɛ mɔgɔ yɛrɛ n'i y'a lajɛ ko a kɛlima bɔra misiyanu de la Allahu Akbar. ɲinɛ Allahu Akbar. ɲinɛ Sige. o de la dɔ y'a fɔ sinna ali ka kuma don
a ko n'a sɔrɔla ɲinɛ kun ye fɛn ye ko Ala m'a don an na ko milliardaires a kun bɛ kɛ olu ka santa de ye fantanninw tɛ se k'a san ɲinɛna ni ɲinɛ kun tɛ mɔgɔ la ko f'a bɛ feere marchandise don sugu la ko milliardaires de kun b'a sɔrɔ ɲinɛ an bɛ ɲinɛ min kɔ don dɔ la i bɛ kɛ cogo dɔ la n'i ma ɲinɛ i ti mɛn wallahi fɛn dɔ b'i bolo don dɔ la n'Ala tun ma ɲinɛ dilan la e yɛrɛ tun ti mɛn Ala ye an dɛmɛ ni ɲinɛ de ye ɲinɛ pewu tɛ mais ka waati dɔ tɛmɛ i kan n'i tora o don cogo la i ti mɛn bilen dɛ parce que hami ni hujini o ka jugu bana yɛrɛ ye adamaden ni nɔfɛ ɲinɛ de b'a to an bɛ waati balo mais nin bɛɛ la an mago bɛ mun na yan ko a y'a cɛsiri sitanɛ b'an ɲinɛ an kana an yɛrɛ to a bolo ansaru kanuɲɔgɔnw aw sara bɛ Ala de bolo diinɛ in kira o kira cira a kira si tɛ yen min kelen nana ka baara kɛ kira o kira cira Ala ye sahabaw de d'a ma minnu ko an bɛ far'i kan an ka nafolo nin diinɛ in an b'a sa a seyɔrɔ la fo an ka segin Ala ma cɛ minnu y'o layidu ta alakira ye sallallahu alaihi wasallam o ɲɔgɔnna tara kira bɛɛ ye Isa n'a ka hawariyunaw kun don u ye layidu ta ye i bɛ sa yɔrɔ min na an bɛ kɔn i ɲɛ ko in an b'a sa a se yɔrɔ la o tuma na kira o kira cira Ala ye cɛdenw d'u ma minnu b'u dɛmɛ jagoya tɛ silamɛya ye silamɛya ɲɛ bɛ fɔ a bɛ fɔ an bɛ fɛ ka min fɔ ka mɔgɔ jagoya ko fɔ a ka kɛ silamɛ o tɛ silamɛya yɛrɛ kɔnɔ fiyewu n'i ye busanya kelen kɛ maa o maa na ko kɛ silamɛ ye a bɛ fɔ i ka tuubi parce que i bɔra silamɛya la pewu maa o maa ye Ala ka aya sɔsɔ e kafirilama bisa Ala ko cogo di a ko walaw sha Allahu ma ashraku ko n'a ye ne Ala ja maa si ti fila fara Ala kan nin ye Ala kumakan de ye suratu An'am aya 107 walaw sha Allahu ma ashraku wa ma ja'alnaka alayhim hafizan wa ma anta alayhim biwakil ko n'a ye ne Ala ja kafiri kelen ti bɔ diɲɛ kɔnɔ bɛɛ bɛ kɛ silamɛ ye a ko wa ma ja'alnaka Muhamadu ne Ala ma e kɛ n ka kira ye k'i bila alayhim hafizan ko i ka mɔgɔw contrôler minnu k'u ye silamɛ ye i k'u ma ka ban jɛnɛya ye haramu ye a banna kana t'i tulo da maa ka fenêtre la kana maa tɛmɛ dɔ ni walimuso dɔ ye k'a muso dɔ wa la mi ci k'i kɛ gardien ye mɔgɔw kan n'i ye diinɛ ɲɛ f'u ye a t'u u ni ne Ala cɛ inna alayna iyabahum summa inna alayna hisabahum kuranɛ ko kiyama e tɛ ninnu ka wajibi bilenkɛla ye koyi ko f'u k'a kɛ jagoya la u to yen n ka ci lase i k'a dɔn mɔgɔ ninnu fagali ka na ne Ala yɔrɔ la ne yɛrɛ Ala b'o kɛ e ka foyi t'o la inna alayna iyabahum o tumana kira sen bɔra la yan dɛ n bɛ fɛ a ka nin fɛn ninnu faamu a k'a dɔn diinɛ mɔgɔ tɛ se ka jagoya ka k'a ye Ala ko ci lase
nga mɔgɔw fagali o to ni ala ma inna alayna iyabahum Allahu akbar u ni tigɛli ka na n'u ye dingɛ kɔnɔ ne ala bolo ya o bɛ ne yɛrɛ ala kan e mamadu ta to yen Allahu akbar aydra summa n'u ye sɔrɔ kaburu kɔnɔ aleya hisabahum alayna hisabahum o bɛ u ɲininkali n'u sɛgɛsɛgɛli o bɛ ne ala de kan Allahu akbar a bɛ faamu akabulelu aleya hisabahum ne ala de b'u sɛgɛsɛgɛ u sɛgɛsɛgɛ k'u ɲininka a ye mun kɛ a ye min mɛn a y'a kɛ wa a bana mun ma a sɔnna mun ma ne yɛrɛ ala b'o kɛ o tumana nin bɛɛ fɔlen kɔ n ye nin min fɔ sisan nin ye suratul an'am ye aya 107 mɛ n'an y'a lajɛ ala ko n'a ka d'ale ye maa tɛ kafiriya mɛ e ko an ka bamuru ta ko fɔ mɔgɔw ka kɛ silamɛ ye ala dɛsɛra min na e bɛ n'o kɛ Allahu akbar ti se i kun ka dɔgɔ o la dɛ siga t'o la aydra kira nuhu nuhu ko a ka mɔgɔw ma a ye kira ya lase min kɛ o ka mɔgɔw ko kumana diyagoya don wa a k'u ma ko a ti diyagoya ka don a la mɛ a kɛli ye diyagoya ye sabu n'a m'a kɛ a bɛ jeni siga t'o la nuhu k'u ma anulzimukumuha wa antum laha karihun ne bɛ se k'aw diyagoya kɛ diinɛ na ka sɔrɔ a yɛrɛ ban bɛ diinɛ na a t'a fɛ aw ban bɛ diinɛ min na ne bɛ se k'aw diyagoya ka don o la nin ye nuhu kira de kumakan ye nin ko ale tɛ se ka mɔgɔ diyagoya ka kɛ silamɛ ye ko aw banna na ka ban ne tɛ se k'aw diyagoya parce que silamɛya t'o ye mɛ tafsirikɛlaw ye nin kɔrɔ fɔ cogo di ko nin aya in ko isharatun ila an la ikraha fi din wa anna al-iman yakunu bil ikhtiyari la bil qahri Allahu akbar siga nabiya ko ni aya in kɔrɔ ye ko a b'a yira anw de la k'a fɔ ko diyagoya tɛ diinɛ na Allahu akbar c'est à dire k'a fɔ f'i ka kɛ silamɛ ye diyagoya la k'o tɛ silamɛya kɔnɔ ko wa an k'a dɔn limaniya ne dan bɛ ala la ne ma da ala la ko a bɛ kɛ de bil ikhtiyar ko a tigi de b'a choisi ka kɛ silamɛ ye ou bien ka to kafiriya la la bil qahri ko a tɛ kɛ ni diyagoya ye kuma na ni ne ko n bɛ bamuru ta e nɔfɛ ko i ka kɛ silamɛ ye n ye ala sɔsɔ siga t'o la o bɛ kɛnɛ kan pour que ka an ka kira jɛya n bɛ ka nin de fɔ ye don o don silamɛya bɛ nɛni de ko mɔgɔ faga diinɛ don mais silamɛya ma mɔgɔ kelen faga k'i ka kɛ silamɛ ye a tɛ diɲɛ kɔnɔ quoi o ma kɛ a ye jihadi fɛn o fɛn mɛn silamɛya la a jihadiw de kɛra difa'an ani nafsi an tɔɲɔna bin kɛra an kan ala ko an k'an yɛrɛ ɲini silamɛya de tɔgɔ bɛ tiɲɛ ko mɔgɔ faga diinɛ don première guerre mondiale tɛmɛna mɔgɔ miliyɔn joli sara o ka ca e ye madu tɔgɔ mɛn a na wa e ye daramani tɔgɔ mɛn a na o ma mɛn deuxième guerre mondiale tɛmɛna mɔgɔ miliyɔn joli sara i ye madu tɔgɔ mɛn o ye daramani tɔgɔ mɛn bi bɔnmu bɛ ka jigin ɲɔgɔn kan ka fagali kɛ yɔrɔ bɛɛ a fɔra ye k'u bɛ k'a kɛ kuranɛ tɔgɔ la wa kumana bin kɛra silamɛya de kan ni bin kɛr'i ka sariya la ni se b'i ye i yɛrɛ b'i ka se jira k'i yɛrɛ ɲini silamɛya ye jihadi fɛn o fɛn kɛ diɲɛ kɔnɔ a jihadi bɛɛ kɛra ko an b'an yɛrɛ ɲini mɛ a ma kɛ ko an bɛ mɔgɔ dɔw diinɛ na nin ye kira kumakan de ye nabila nuhu de ye nin fɔ ko anulzimukumuha wa antum laha karihun ne ba aw diyagoya k'aw don silamɛya la k'a sɔrɔ a t'a fɛ ko o tɛ se ka kɛ kira dɔ de kumakan ye nin ye mɛ e ko cogo di e ka dɔnni bɔra min e ye kalan kɛ min ala kumakan ye nin ye kuranɛ kɔnɔ a ko cogo di n ye nin f'u ye sisan k'a suran f'u ye n ye min fɔ sisan o ye An'am ye suran aya 149 o ye Nuhu ka kuma ye mɛ ala ko tuguni suratu An'am kɔnɔ aya 100 Nuhu ka kuma o bɛ Hudu de kɔnɔ n bɛ hakɛ to ɲini anulzimukumuha o bɛ Hudu de kɔnɔ a aya 28
o ye aya 28 Voilà. mais mina min f'u ye sisan o fana ye suratu an'am de a aya 149 sige ala ko cogo di qul falillahi alhujjatul baligha sige walau sha'a lahadakum ajma'ina Allahu akbar ala ko dalu min bangene do ni tiɲɛ do a tɛ se ka sɔsɔ a tɛ se ka kunbɛn k'o bɛ ne ala de bolo o de ye ne ala ta ye ko falaw sha'a n'a kun ye ne ala ja lahadakum ajma'ina ne kun bɛ a bɛɛ kan da k'a bɛɛ kɛ silamɛ n'a ye ne ala ja n b'a bɛɛ kɛ silamɛ a bɛɛ kɛnɛ kan Allahu akbar mais o man ca ayi o ma diya parce que n ye layidu ta setanɛ ye kaban la'amla anna jahannama minka wa mimman ittaba'aka minhum ajma'in Allahu akbar ni ala ye layidu ta kaban n bɛ jahanɛmɛ sɔsɔ setanɛ na ani maa o maa tugura setanɛ kɔ n b'a bɛɛ kɛ ka jahanɛmɛ sɔsɔ yan a bɛɛ Allahu akbar o layidu talen kɔ ni ala bɛ bɛɛ kanda bilen ayi o tɛ kɛ la Allahu akbar bɛɛ t'i kanda bilen siga t'o la kumana n bɛ fɛ ka nin fɔ aw ɲɛna u bɛ miiri jugu minnu di k'a fɔ kira kun ye mɔgɔ fagala de silamɛya ye mɔgɔ faga diinɛ de foyi tɛ kuranɛ kɔnɔ a ye mɔgɔw faga kɔ la mɔgɔ faga yɔrɔ o yɔrɔ bɛ kuranɛ kɔnɔ a kɔrɔ ɲini siga t'a la a kɔrɔ ɲini a kɔrɔ bɛɛ ye bin kɛra a kan a yɛrɛ ka aseko k'u la a y'u faga a ye bamuru ta ni ala ko ten n'u k'u ti fara la a y'a yɛrɛ ɲini o ti jagoya ye i ti fara la e ma ne da ka bila yan n b'i yɛrɛ ɲini dɛ siga t'o la o bɛ kɛ Hayidara n'i ma fara na n b'i yɛrɛ ɲini n bɛ se min na n b'o kɛ n'i ye jakuma minɛ a seko ye wukasili de ye o b'o kɛ n'a sera k'i tiɲɛ a b'i tiɲɛ o y'a fanga dan de ye o tuma na n'i ko silamɛw ka silamɛya ti kɛ ka tila u ti balo ordre b'u bolo u k'u yɛrɛ ɲini siga t'a la mais jagoya tɛ se ka kɛ silamɛya ye c'est à dire ko n bɛ mɔgɔ forcer a ka kɛ silamɛ ye i tɛ se parce que silamɛya ye dusukun de ye n'i dara a la i bɛ sɔn n'i dara a la i bɛ sɔn mais n'i ma da a la jagoya tɛ se k'i kɛ silamɛ ye an bɛ to ka nin de taa ni ka segin a kana saamɛ a kana maloya tɔɲɔli misikala zarati a tɛ silamɛya kɔnɔ a t'a kɔnɔ a t'a kɔnɔ min b'u da hali sisan waati dɔ tɛmɛna ko 8 janvier wa munɛ musow ka fɛn in tɔgɔ ye di 8 mars 8 mars ma tɛmɛ sisan ko musow ka bonya n'u ka karama don jɔnni ye muso bonya ka tɛmɛ silamɛya kan ayi o tɛ yen mais u ye silamɛya de kɛ muso jugu ye walahi silamɛ bɛɛ n'i ka faamu danyɔrɔ don diinɛ na quoi ala danna yɔrɔ min na musow ka ko la a n'an ka kira danna yɔrɔ min na musow ka ko la muso ka bonya ani muso ka kɔrɔta de b'o la muso dɔgɔyalen tɛ yen dɔgɔyalima kisɛ kelen a ti muso ka ye o tɛ yen ne y'i furu k'i bila n ka so n bɛ to d'i ma n bɛ na d'i ma ni se bɛ n ye n'i ka duloki kɔrɔla n bɛ dɔ wɛrɛ d'i ma n'i ko min o de don ne de bɛ taa doni ta sugu la ne de bɛ taa sɛnɛ kɛ kungo la ne de bɛ ɲani bɛɛ kɛ pour que e ka lafiya so kɔnɔ jɔnni ye jɔn ye ne don silamɛya ye nin de fɔ an ye silamɛya ma ban fana i muso ka bɔ mais silamɛya ko i muso ka bɔ dɛsɛ de kɔnɔ dɛsɛ kɔnɔ dɛsɛ ye mun ye se t'e ye k'i ka denbaya balo i muso dun a ye kalan kɛ a bɛ se ka baara kɛ sariya ko ni o baara kɛ yɔrɔ ye ni amunu bɛ yen ni amunu danaya bɛ yen ko a bɛ se k'a kɛ danaya kɔnɔ sariya jɛnen don n'a ye sariya jɛnen don n'a ye ni sugula tagala de don muso feerekɛla de don sariya jɛnen don n'a ye a k'a ka jago kɛ a k'a ka jago kɛ ni danaya bɛ yen sariya siranna danaya ko dama de ɲɛ sariya ye sira bɛɛ di muso ma fo kira yɛrɛ ko sɔlɔsalamu maa si tɛ se ka muso bonya fɔ maa ba ko n'i y'a ye mɔgɔ o mɔgɔ bɛ muso dɔgɔya ko maani don a man bon ala bolo kumana silamɛya ma muso dɔgɔya silamɛya ye muso ka karama de segin a ma mais minnu ko olu de ye muso bonya mais publicité la muso a bɛ hakɛ to muso lankolon de bɛ kɛ k'o publicité kɛ ka photo baw nɔrɔ écran baw kan mais
a kɛmɛ o kɛmɛ i bɛ taa sɔrɔ a 90 bɛɛ ye muso lankolon de ye. Allahu akbar. a tɔ 10 peut-être o ye cɛ dɔw ye. o ka dɔgɔ kojugu. Ka dɔgɔ. tulu ni safinɛw ani fɛn bɛɛ muso lankolon de bɛ k'a kan. Allahu akbar. a bɛɛ. Allahu akbar. mais cɛ ta ka dɔgɔ dɛ. Ka dɔgɔ. o tuma na silamɛya ye muso bonya ka se hakɛ la danji t'o la mais a kana filɛ anw ka taw fɛ quoi. u tɛ kelen ye. U tɛ kelen ye. u tɛ kelen ye. Allahu akbar. ala kira ye fɛn dɔ daga anw ka silamɛya bonyana anw y'a fɔ ala de ye ci muhamadu y'i cira ni kiraya ye dɛ nka anw bɛ ala dɔn ka tɛmɛ i kan wa an bɛ ala fɛ ka tɛmɛ e muhamadu kan. Allahu akbar. Zamzam yu. kafiriya mana nana kafiriya finman mana tiɲɛ ala kira ka denbaya sallallahu alaihi wasallam u yɛrɛ ko an ka sa kitabu min nɔfɛ ko bukhari Allahu akbar. a ye bukhari kɔnɔna lajɛ a ɲɛfɔ kira ye ɲɛnajɛkɛlaw wele ka na a ka so k'u kana ɲɛnajɛ kɛ a musow ye. Allahu akbar. Kulibali. a fɔlɔ kɛra mun ye ko dunu fɔlɔw tɛmɛntɔ u ka ka dunu dasi ko kira muso ko sallallahu alaihi wasallam ko n tank'u filɛ n tank'u filɛ ko kira sallallahu alaihi wasallam a y'a muso sigi a kan na an b'a ye sa pour que a ka dɔnkɛlaw tɛmɛntɔ filɛ sira fɛ ko waati dɔ sera ko kira ko hali bi i ma fɔ u la hali bi i ma fɔ a b'a kan na ko ale b'a fɔ n ma fa sa a yɛrɛ bɛ k'a baro bɔ sinamusow ɲɛna ko ale kun fara dɛ ko mɛ ko ale kun ka k'a lajɛ de n'a b'ale fɛ kosɛbɛ. sigi a bani Allahu akbar. ko kira ko hali bi e ma fɔ ko i jɔ dɔɔnin sa ko kira ko bɔn i jɔ sa kira y'ale lajigin ka ɲɛnajɛkɛlaw wele ko a ye na n ka so a ye na wayu jigin so kɔnɔ. sigi Allahu akbar. Ajira. a ye ɲɛnajɛ kɛ ne tɔgɔya ye. mais u k'o ye haramu de ye ko ɲɛnajɛ ye haramu ye mais anw ka kira y'a wele an ka suna kitabu bɛɛ y'a fɔ a bɛɛ o b'an ka suna kitabu kɔnɔ kira nana kɔɲɔyɔrɔ dɔ la dunu bɛ ka dɛsi muso bɛ ka k'a legelege ni dɔnkili dumanw ye ko kira nana min kɛ kira ye foli kɛ k'a sigi dɔnkilidala sinna ka dɔnkili yɛlɛma ten ka kira pasa ta ka kira pasa da ko nabi ɲuman laban nana an fɛ yan ko fɛn o fɛn bɛ kɛ sini k'a bɛ se k'a fɔ ye bi a bɛ sini dɔn ko kira ko heyi n tɔgɔ bila tɛmɛ n'i ka dɔnkili ye n tɔgɔ bila ko n tɔgɔ bila ni haramu don kira bɛ taa sigi haramu kɛyɔrɔ la a tɛ gɛrɛ yen tɛ gɛrɛ yen fiyewu o to yen a y'an ka suna kitabu wulibali bɛɛ lajɛ dunu kun bɛ dasi ka ɲɛnajɛ kɛ alakira ka misiri de kɔnɔ n ye min fɔ sisan o y'a ka sokɔnɔna de ye dɛ mais sisan an bɛ misiri de kɔnɔ sisan an bɛ misiri de kɔnɔ ka ɲɛnajɛ kɛ ko n ko ka ɲɛnajɛ kɛ k'u kun bɛ tulo kɛ ni bamuru de ye dɛ hali n'u bɛ tulo kɛ ni misi ku ye u tɛ ka tulo de kɛ k'u kan ka kɛ ni bamuru de ye dɛ ko kɛlɛ ladige de don kɛlɛ ladige o ma kɛ entraînement kɛyɔrɔ la fo misiri kɔnɔ k'u b'a dilan quoi parce que u bɛ fɛ ka kira yɛrɛ kɛ k'a tɛ kiraya dɔn quoi wa a filila u bɛ fɛ k'a fɔ dɔrɔn kira filila o de fɔ ko b'u kɔnɔ komi n'u y'o fɔ u si cogo b'u kamana gan dɛ o tuma na u y'a yɛlɛmɛ ko bamuru de tun b'u bolo k'u tun bɛ ka kɛlɛ ladege de kɛ u bɛ ka kɛlɛ ladege de kɛ d'accord y a pas de problème mais ko an b'a Aïssata ko kira ma k'a jara koyi ko ne yɛrɛ bɛ taa an b'a Aïssata nana a b'a yan u ye suraka fini ninnu don an bɛ to ka dulɔki fiɲɛmani dɔ don a kan mais surakaw ta tun ka girin dɛ k'o tun bɛ kira kan na ko kira y'o biri a muso la tan pour que cɛw kana ye quoi
k'a don a ka fini jukɔrɔ mana ko ale kelen bɛ k'a ɲɛ bɔ ale bɛ ka dɔnkɛla ninnu filɛ ayiwa ko a sera yɔrɔ dɔ la ko kira y'a kɛrɛfɛmɔgɔ dɔ ɲininka k'u ko cogo di yan komi u bɛ ka éthiopien kan de fɔ habasha u bɛ ka habasha kan de fɔ o de ye éthiopien o sɛrifu u bɛ ka éthiopien kan de fɔ ko kira ko cɛ ko di dɔnkilidala ko di nin bɛɛ de b'an ka suna kitabu kɔnɔ tan ko kira ko dɔnkilidala ko di wa ko Muhamadu ye mɔgɔ ɲuman ye ko kira saniman don ko mɔgɔ ɲuman don i n'a fɔ n ka kuma in fɔcogo la aw kɛ ma k'a la ko Muhamadu ye jɔn ɲuman ye dɛ ko mɔgɔ ɲuman don ko kira ka ɲi wa kira ka ɲi kojugu walahi o bɛ fɔ an da la ten wa o bɛ da dɔnkili yɛrɛ la Muhamadu kun ka ɲi mɔgɔ juguw de y'a ka sira minɛ k'u b'a kɛ mɔgɔ jugu ye an b'a ko k'a jɛ yanni an ka se Ala ma subhanallah la ilaha illallah u ko ko nin ye éthiopiens de ye dɛ ko jɔnw de kun don ko éthiopiens de kun don u kun tɛ k'a fɔ jɔnw kɔni ayi a ma fɔ olu ye ni jɔnw don u bɛ k'a fɔ hɔrɔnw de ye kɛnɛ kan anw ka diinɛ ka nɔgɔ kojugu ka nɔgɔ n y'o de fɔ cɛ n'a muso ye n'i bɛ bɔ Sikaso olu ta ye bala duman ye kasɛti duman ɲini bala fɔlɔ in tɔgɔ ye di ɲɛba solo n k'o ka kasɛti ɲini Sikasokaw b'a ɲɛ dɔn bala min ka di u yɛrɛ b'a dɔn a y'a bila moyato la a k'a jouer i n'i muso a k'a dɔn fo k'a wɔsi n'a sɛgɛnna yɔrɔ min na a b'a bila yen a bɛ baraji sɔrɔ mɛ ne ka kuma ye kelen de ye n y'o de fɔ ye jamiya ni Hayidara ko n ko Ala ka diinɛ na mɔgɔ bɛ fili i ka to ka tɔgɔ dɔ fɔ i bɛ tɔgɔ wɛrɛ fɔ peut-être i ka to ka fɛn dɔ fɔ setanɛ bɛ se hakili la kuma dɔw la n'a bɔra o la ne k'a fɔ o ye Ala ko tan o ka se ka sɔsɔ ni kuranɛ cɛ a tɛ ne wajuli kɛ k'a mɛn subhanallah la ilaha illallah n m'a fɔ ko umalawu tɛ nɛni umalawu bɛ se ka nɛni mɔgɔ saralenw mɔgɔw bilalen baara la u ka nasɔngɔ bɛ sɔrɔ a la u bɛ balo o de la o tɛ baasi ye yan'u sara di don cɛ u ma Ala fɛ mɛ Hayidara ko ta nin tɛ yen a bɛ diɲɛ wuli b'an sɔrɔ yan a t'o mɛn ɲɛnajɛ tɛ haramu ye mɛ u bɛ fɛ ka u y'a haramu yɛrɛ parce que olu yɛrɛ ma da kira ka kiraya la u ma da Ala kira la sallallahu alaihi wasallam mɛ nin sabatilen kɔni don an ka suna kitabu bɛɛ kɔnɔ n'a kɛra nkalon fana ye suna kitabu de y'a nkalon tigɛ Hayidara tɛ mɛ ne kɔni bɛ kelen dɔn diɲɛ yɛrɛ dacogo la Ala fɛ diɲɛ jamana si tɛ yen a siya si tɛ yen min ka ɲɛnajɛ t'a bolo a tɛ yen a tɛ yen sariya yɛrɛ ye dɔnkili minnu haramu ka madu minnu haramu y'a dɔn n'an ko dɔnkili o ye bamanankan de ye fɛn min bɛ maa bila ka dɔn kɛ dɔnkili kɔrɔ de ye ko ka dɔn kili an hakili la kilili ye marakakan de ye maninkakan de don kilili marakaw b'a fɔ ko marakaw filɛ kɔfɛ o ko marakakan don an jɛra a la sa kɛ k'a kili kirina ayiwa bamanankan ouais mais bamanankan caman b'an bolo marakakan de don mais bamanankan do kɛ parce que ni bamananw y'a ta a bɛ k'olu ta ye ani marakaw jɛlen bɛ kan caman na bamanankan in kɔnɔ dɛ a caman de b'a kɔnɔ komi aw t'o yɔrɔ dɔn an b'o dɔn o tuma na ko ka dɔn kili
ka dɔn wele fɛn min bɛ mɔgɔ bila ka dɔn kɛ o tuma na o mana kɛ i bɛ dɔn kɛ ko ka dɔn welela o de ye dɔnkili ye o tuma na ni dɔnkili dara a bɛ dɔn kɛ mais dɔn tɛ kɛ dɔnkili bɛɛ la o de la n bɛ fɛ ka bamanankan in f'u ye k'a fɔ dɔnkili an y'a faamu cogo min na dɔnkili bɛ da ka sɔrɔ dɔn tɛ maduhu pasada aw b'a faamu ten ka pasa da alakira pasa dara sallallahu alaihi wasallam fo a sigilen kalayara rasul a b'an ka sunna kitabu de kɔnɔ ne ka sɛbɛnnen t'a la ko kira sigilen kalayara min kɛ cɛ min ye dɔnkili da a y'a ka disa de bɔ disa min b'a kan na o yɔrɔ bɛɛ kira y'a bɔ a kan na k'a don cɛ kan na mais a kɛr'u ka damandingɛ ye o min bɔra k'a di pasadala ma a kɛr'u ka sanubɔyɔrɔ de mɔgɔw bɛ n'u ka so de ka na disa in embrasser u seko ye wari min ye k'a di disatigi somɔgɔw ma disatigi salen kɔfɛ kɛbu ni zoheri don wa ayiwa a kɛr'u ka sanubɔyɔrɔ ye a pɛrɛnna kira la ka pɛrɛn kira la a ko tiɲɛ yɛrɛ la anw ka dɔnni bɛ dan yɔrɔ min na i ye farikolotigi de ye anw ka dɔnni bɛ dan yɔrɔ min na e ye farikolotigi nka an tɛ dɔwɛrɛ kɔni dɔn ala ye fɛn o fɛn da e ka bɔ a bɛɛ i b'a bɛɛ ɲɛ c'est à dire a pɛrɛnna kira la ka kuma dɔnkilidala ninnu kun ka ca dɛ kaabu kelen est ce que kaabu ye kaabu kɛra kira tile la hasani bunu sabiti o fana tun b'a kɛ o fana hasani tun b'i da kira ka misiri kɔnɔ a b'an ka bukari de kɔnɔ an ka suna kitabu wulibaliw a b'olu de kɔnɔ don dɔ la hasani dalen don kira ka misiri kɔnɔ a bɛ ka dɔnkili da a bɛ pɛrɛn a bɛ ka dɔnkili da a bɛ pɛrɛn Sidina Umaru donna o y'a filɛ ni ɲɛjugu ye quoi mais nin ye mun ye a ko Umaru e wa a ko ne kulela kira la nin misiri in kɔnɔ yan fo kira b'a fɔ ala a dɛmɛ ni sanuman ye bi ruhil qudus ayiduhu bi ruhil qudus ko kira tun b'a fɔ ala a dɛmɛ ni ruhul qudus ye ko a ye kira ka sahaba dɔ wele Umaru ɲɛna ko tari e tun bɛ yan wa o ko ko ɔhɔ ko kira ye nin fɔ ne ɲɛna yan i pɛrɛnnen ka dɔnkili da misiri kɔnɔ mais u bɛna an don diinɛ jumɛn na diinɛ jumɛn de n'an b'u bolo ko an tɛ lafiya ɲɔminɛ yɛrɛ de bɛ maa bila ka fa wulila k'i kɛ criminel ye ɲɔminɛ e ma ye ni école sera yɔrɔ dɔrɔn wa ko récréation ko a ye bɔ ka taa ni lafiya fɔlɔ ko hakili sɛgɛnna a ye bɔ a ma kɛ gansan u siranna de i kana siriminɛ ni hakili ye sɛbɛ ta n'a ti sɛbɛ bila ni fa ma wulala a mago bɛ sa o de la an ka mɔgɔ kalannen ninnu recherche kɛla ninnu walima examen bɛ n bolo a caman lakɔliden caman hakili bɛ wuli parce que u ti waati di kunkolo sɛmɛ ma a ka lafiya u ti waati di hakili ma a ka lafiya olu kɔni kelen bɛ ka fɛn da u ɲɛkɔrɔ fo n k'a bise de examen sera fo ne ka taa de fo n ka tɛmɛ de bon n'a ye hakili dépassé dɔrɔn kilo 2 fɛn min b'o ta n'i ye kilo 4 da kun dun a fɔ k'u ye fa wulala ko u ka examen yɛrɛ salle kɔnɔ k'a kɛra tan de n'u m'a fɔ ko sinamuso nɔ don u bɛ nkalon da u la walima fa dɔgɔkɛ in k'o kun tɛ fɛ den ninnu ka kalan nkalon don a ye fɛn d'a yɛrɛ kun min ka bon a hakili ma a ma hakili bila a ka reposer o de ye fa wulala i m'a ye ne ye kɔnɔw san ka na n'a ye n ka foro la kɔnɔ in tɔgɔ ye di belebeleba in salogo kɔnɔ sogoni wa kɔnɔ sogoni kɔnɔ sogonitigi nana ne ka kɔnɔ sogoni livrer a ko Ayidara a ko ne ye feerekɛla ye tiɲɛ don ko mais ko n b'a f'u ye ko du kɔnɔ kɔnɔw prison quoi ani c'est à dire sozanw ko o bɛ du o du kɔnɔ k'a den tɛ kɛ criminel ye abada
abali a ko ne k'o fara n ka kalan kan ɔhɔ c'est-à-dire fɛn ɲɛnɛmaniw fɛn balolenw quoi ɔhɔ denmisɛnnin minnu bɛ sogola n'u ye ɔhɔ fo ka t'u sa u tɛ kɛ mɔgɔ fagala ye u tɛ kɛ dasakona ye ayi o tɛ kɛ Allahu Akbar ni kɔnɔsogoni min ye kɔnɔsogoni feere ne ma ɔhɔ anw b'a fɔ kɔnɔsogoni nka n y'a mɛn bamakɔkaw fɛ ko kɔnɔsogoti ɔhɔ ayiwa n y'o mɛn yan Ɔhɔ. n'o tɛ anw fɛ yan ka kɔnɔsogoni Tiɲɛ. mɛ u ko kɔnɔsogoti yankaw ko ten Allahu Akbar o tigi de ye nin fɔ ne ye tiɲɛ c'est-à-dire fɛn ɲɛnama bi mara yɔrɔ o yɔrɔ Ɔhɔ. ko denmisɛnnin minnu b'u sogola n'a ye ɔhɔ n ka pigeon filɛ n ka sɛ filɛ n ka fɛn filɛ Ɔhɔ. ko denmisɛnninw minnu bɛ occupé o la ɔhɔ ko u tɛ kɛ mɔgɔ jugu ye abada ayi o tɛ kɛ ko hinɛ bɛ don u dusukun na tiɲɛ siga t'o la alors mais n'a y'an tigɛ ka bɔ diɲɛ fɛn bɛɛ la ee ɲɛnajɛ tɛ se ka kɛ ɔhɔ misigi tɛ se ka lamɛn han kira ye misigi juguw de kɛ haramu ye siga t'a la ɔ a y'o de haramu ɔhɔ n'o tɛ dɔnkili tun bɛ da a yɛrɛ ye Tiɲɛ. a pasaw dalen don Ɔhɔ. fo ka taa diɲɛ wuli han a tɔgɔ ye di an ka tɔrikatigi bɛɛ Ɔhɔ. a bɛ kira ka maduhu de kɛ tiɲɛ siga t'a la ni mawuludu ninnu sera Ɔhɔ. a bɛ si ka kira pasa de da tiɲɛ kɛnɛ kan Allahu Akbar pasaw b'a la Han. minnu dara a kɔfɛ Ɔhɔ. mɛ pasaw b'a la Ɔhɔ. minnu dara a yɛrɛ ɲɛna Allahu Akbar o ye tiɲɛ o dira tasawufu bɛɛ ɔhɔ a bɛ alakira pasa de da tiɲɛ o bɛ kɛ mɛ comme o ye arabukan ye wala mɔgɔ faga yɔrɔ de ye nin ye a ɲɛfɔ Allahu Akbar comme o ye arabukan ye o Ɔhɔ. kɛra alabatokan ye Allahu Akbar mɛ ni ne a bɛ hakɛ to ne ye wari di jelimuso dɔ ma Ɔhɔ. n ko dɔnkili da alakira la ɔhɔ n'o pɛrɛnna o b'a fɔ i daminɛ i daminɛ siga parce que arabukan tɛ Allahu Akbar wallahi jelimuso mɔnɛ do koyi mɔnɛ don e ma arabukan fɔ ayi a ma fɔ n'i ye bamanankan fɔ walima marakakan ɔhɔ i bɛ nɛni dɛ bilini nka n'i kun y'a fɔ surakaw ka kan na u b'a fɔ alihamudulila Allahu Akbar o ye tiɲɛ kira minnu ye kira tanu ɔhɔ n'a y'a ka jalamugu bɔ ka d'u ma han kaabu bunu zuhɛri ɔhɔ o b'an bolo yan o tiɲɛ siga t'a la bi yan an tɛ ka k'o dɔnkiliw da wa tiɲɛ a bɛ da mɛ an y'o da ka kɔni Ɔhɔ. parce que arabukan don Allahu Akbar arabukan don mɛ ni an y'a da an ka kan na ɔhɔ u b'a fɔ k'o kɛra dɔnkili ye siga mɛ aw de y'a bɔ dɔnkiliya la dɔnkili de don dɔnkiliw de tɛ kelen ye siga t'o la o don dɔnkili O don don. n'a bɔra kuma jala kɔnɔna ɔhɔ fo a kɛra k'a da k'a ja ye Ɔhɔ. o de ye dɔnkili ye tiɲɛ siga t'a la mɛ ni suraka kan don o ye alabato kan ye siga mɛ n'i y'a da bamanankan na o de ye haramu ye Allahu Akbar nkalon don siga a dira a y'a daamu ɔhɔ a fɔra i kana haramu de kɛ tiɲɛ i n'i muso k'a daamu Allahu Akbar a ye misigi k'a la tiɲɛ misigi min tɛ kuma jugu fɔ Allahu Akbar misigi min tɛ ala tana fɔ han a ka dugula dɔnkiliw bɛ yen dɔnkili ɲumanw don tiɲɛ o caman a bɛ da faw ɲɛna a bɛ da baw ɲɛna maa t'a bali Tiɲɛ. parce que dugu yɛrɛ dɔnkili don ɔhɔ a y'a da tiɲɛ Allahu Akbar a k'a pan a k'a cu ɔhɔ siga mɛ a ka siran ala ɲɛ Allahu kuma ye nin dama de ye o don a dira n'an ko an b'a fɔ dɔrɔn ko éthiopiyɛnw de tun don ɔhɔ n bɛna dɔ f'i ye ɔhɔ o tɛ éthiopiyɛn o ye kuranɛ ye Allahu Akbar kuranɛ ko ala ko kuranɛ kɔnɔ suratu juma Ɔhɔ. wa izaraw tijaratan aw lahawan han in faddu ɔhɔ ilayha wa tarakuka qa'iman ɔhɔ siga o kun ye anglais o ye wa ayi o tɛ anglais ye an ka jeliw kun bɛ yen wa ayi o tun tɛ yen kuranɛ ko ka alakira to juma na ɔhɔ a bɛ ka juma kutuba kalan ɔhɔ dɔnkilidalaw ni dunumantigiw nana han dunu bi dɛsi dɔnkili bi da ɔhɔ u tɛmɛna misiri kɔfɛ de ɔhɔ u tɛmɛna dɔrɔn ɔhɔ silamɛ dɔw y'a kɛ tan ka sin k'i den ka bɔ ten siga u bɛɛ bɔra tiɲɛ ka kira kelen to misiri kɔnɔ ani muso fila siga ani ko a ni cɛ 12 u bɛɛ faralen ɲɔgɔn ko mɔgɔ 12 ɔhɔ kisa dɔw la Allahu Akbar bɛɛ bɔra u bɛɛ bɔra silamɛ bɛɛ bɔra Tiɲɛ. kira ka a fɔ ko kira ka sahabaw bɔra tiɲɛ Allahu Akbar a dira siga o bɔra Allahu Akbar kira ka sahaba bɛɛ bɔra tiɲɛ siga t'a u la taara dununtigi nɔfɛ Allahu Akbar dunu bi dɛsi dɔnkili bi da u ye juma to yen ka kira jɔlen to ka taa siga k'a to kutuba la Allahu Akbar dɔ ka nin sɔsɔ kɛ ayi a tɛ sɔsɔ a dira o kun ye angleterre dɔnkilidalaw ye ayi o tɛ Angleterre dɔnkilidala ye e siya ka kɛ yen ko ɲɛnajɛ t'aw bolo o tɛ o siya dara don jumɛn Allahu Akbar a dira
suraka yɛrɛw de ye ɲɛnajɛ u ɲ'o ɲɛnajɛkɛla tɛ diɲɛ kɔnɔ ayi o tɛ yen suraka yɛrɛw siga t'a la u bɛ kɛnɛ kan u ka chaîne ta k'a lajɛ sige maa bɛ se ka ɲɛnajɛ kɛ ka tɛmɛ suraka kan ayi i tɛ se silamɛya de nalen y'a corriger ɔhɔ ko walicɛ ni walimuso kana kɛ ɲɔgɔn fɛ Alahu a Akbar kana ɲaami ɲɔgɔn na tiɲɛ o ye haramu ye Alahu Akbar o tiɲɛ nka i yɛrɛ n'i muso i n'i ka denbaya nisɔndiya fɛn o fɛn ka d'a ye o sira fɛ a b'a kɛ Alahu Akbar foyi t'a la a bɛ baraji sɔrɔ tiɲɛ siga t'a la a y'a to ni ka lafiya kuma dɔ la récréation voilà Alahu Akbar wulibali don dɛ a tɛ yɛlɛma wa maa o maa n'i bɛ nin tasuma modèle la ni fa ma wulila i bɛ mɔgɔw faa tiɲɛ siga t'a la Alahu Akbar bilahi o ye wulibali alakira y'a a sira d'a ka denbaya ma ala ka hinɛ ba kan tiɲɛ ka dɔnkilidala wele ka na muso fɛ a ye dɔnkili da u ye a ka ɲɛnajɛ kɛ Alahu Akbar Alahu Akbar u ye hadisa juguw bɔ ka kira yɛrɛ dɔgɔya o la Siga! o hadisaw bɛ yen Alahu Akbar ko dɔnkilidala tun bɛ yen tuma min na ko Seydina Umaru donna Alahu Akbar ko Umaru donna dɔrɔn k'u y'u ka minɛnkolon u bolila k'u ka minɛnkolon bɛɛ fililen to dununw ni fɛnw sige k'u bolila k'a bɛɛ fililen to Alahu Akbar mais a mɔgɔ faga yɔrɔ ye min ye n ye karamɔgɔ dɔ ka wajuli mɛn o bɛ k'a fɔ ko dununw min kun bɛ fɔ kira tile la ko n'an ka dununw tɛ kelen ye dɛ Alahu Akbar mun de bɛ maa faga quoi c'est à dire arabuw ka dunun arabuw ka dunun nation dɔ bɛ yen i b'a minɛ i bolo la k'a kɛ tan i b'a fɔ musow ka tɛmɛ a b'i komi dufu a b'i komi musow ka tɛmɛ k'o de tun bɛ fɔ dɛ Alahu Akbar o tumana anw b'an siya yɛlɛmɛ ka kɛ arabu ta ye wa ayi o tɛ kɛ anw ta ye dunun de ye ndamani i b'a dun i kɛrɛ la k'a gosi n'o b'i diya u ka dununba bɛ yen dunun wɛrɛ bɛ yen aw t'o ye ka caya o bamananduguw la bɔngolo jazakumullah khair Alahu Akbar la hawla wala quwwata Alahu Akbar zamzami maa kelen tɛ s'a dɔw kɔrɔ ayi i tɛ s'a kɔrɔ tayɔrɔ fila de b'a la kamalenkɔrɔ fila dɔ b'a yan ta dɔ bɛ yen ta a bɛ na n'a ye fɛrɛ la o bɛ dɛsɛ ni berew ye a ɲɛ kelen i kunna o bɛ taa n'i ye dɔgɔtɔrɔso la siga t'a la mais o de ye haramu ye parce que arabuw ta t'o ye mais comme arabuw ta ye min ye o de dagalen n ko mɔnɛ don quoi Alahu Akbar Aidara ni diinɛ y'i ban i yɛrɛ la i halakira sige wallahi ka nkalon tigɛ siya quoi diinɛ tɛ nin ye siya de don wali siya mana e ban i yɛrɛ ka siya la ala yɛrɛ t'e fɛ Alahu Akbar o ye wulibali anw ka dunun ye belebele de ye an b'a dasi ni surakaw ta ye bolola ta ye o ye surakaw ka laada de ye o t'anw ka laada ye an bɛ misi wolo tun an da de la walima ba wolo k'a susu Alahu Akbar a bɛ bɛn dɛ sariya ye min haramu dɔrɔn walicɛ ni walimuso ɲaamini Alahu Akbar ani dɔnkili min bɛ da a ka sɔrɔ ala sɔsɔ t'a la wulibali ni ala sɔsɔ t'a la i nan'i fa pasa da foyi t'o la i y'i ba pasa da i ka mɔgɔ min to ka ɲumanya k'i y'o pasa da sariya jɛnna n'o ye kira yɛrɛ pasa tun bɛ da kɛnɛ kan Alahu Akbar u ye n kɔri ka mais a b'a to n ka fɛn dɔw walanwalan wallahi parce que n'anw tɛ yen nin kuma ninnu fɔbaw dɔgɔyara zamzami an fa bɛ nin dɛ an ba yɛrɛ bɛ nin nka a tɛ se ka yɛlɛmɛ dɛ a fiɲɛ y'o de Alahu Akbar ko an k'an ɲɔ minɛ de o tɛ kɛ ka tasuma don an yɛrɛ la i b'i ka so i ɲɛ kumunen don i denninw ni i musow bɛɛ bɛ siri i ɲɛ n'i bɔra dɔrɔn bɛɛ b'i dogo dogo u b'u dogo u bɛ boli la ilaha illallah Aidara Alahu Akbar ne ye kira n'a ka denbaya ta fɔ i y'a fɔ wallahi Aidara ka kuma tɛ dɛ nin bɛɛ b'an ka suna kitabuw de kɔnɔ sɔsɔcogo t'a la dɛ ayi o t'a la i kɛra a fɛ o don n'i banana fana i bana kira de la wa a b'an ka suna kɔnɔ mais n'a ma kɛ tiɲɛ ye dun suna de ye nkalon tigɛ kɛnɛ kan ne tɛ ayi e tɛ ko di ko kira ni an b'a Aisata a n'a musow de tun bɛ kurusi kɛ ka boli ka ɲɔgɔn dan Alahu Akbar anw ka karamɔgɔ jumɛn bɛ sɔn o ma bi ala ye bonyani da karamɔgɔ kan o bɛ sɔn ayi a tɛ sɔn Alahu Akbar a tɛ sɔn a tɛ ko a la Usmanu Salihu u y'a n'a musow bila réseau kan k'a k'i n'a fɔ diɲɛ bɛna wuli
ne ka kɛ cɛ fɛ kojugu o kɛra o de la Allahu akbar Aïdara n y'a ye a b'a muso embrasser a b'a sago k'a ye n ko wala Aïdara nin de fɔra Allahu akbar kɛnɛ kan mais mɔgɔw ye dɔrɔn diɲɛ bɛ wuli bi a kɛra jita ye dɛ aw bɛ ka k'a 100 kɛ o o bɛ kɛ mais aw k'anw karamɔgɔw k'an sen bɔ a bɛɛ la o tɛ kɛ Allahu akbar an ti sɔn ayi aw kana sɔn Allahu akbar an ti sɔn dɛ ayi Allahu akbar o ye tiɲɛ mun na o tuma na aw tila an tɛ ko kalama de subhanallah n bɛ siran Ala ɲɛ ani foyi man di ne na i man kɛnɛ Allahu akbar wulibali Aïdara Allahu akbar i man kɛnɛ dɛ anw ka kira y'an dege nin de la ka hinɛ musow la k'u nisɔndiya kira ye an dege o la an ka suna kitabuw ko ala kira sallallahu alaihi wasallam a musow de tun b'u jɔ ko kira k'i jɔ muso b'a jɔ sinamusow ye alibitiri ye o ye alibitiri ɲuman o tɛ alibitiri ɲuman ye musow jɛlen ye kelen na Allahu akbar ayiwa u y'an ba Ayisata jɔ parce que o kun ma kɔrɔbaya kosɛbɛ tɔ ninnu kun tɛ se ka kurusi kɛ bilen olu kɔrɔbayara u bonyana yarɔ arabumuso caman bɛ yen u bɛ bonyali de ka ca u fɛ yen an b'a Ayisata nin y'a sɔrɔ a ma kɔrɔbaya kojugu u ye kira wele ko kira k'a jɔ ko an b'a Ayisata k'a jɔ tumana ni sinamusow ko hip o la u bɛ boli daminɛ c'est-à-dire ni ne bɛ nin fɔ f'a bɛ ko ni dɔ kɛ n na bilahi parce que hinɛ dɔ de bɛ nin na anw karamɔgɔ a y'anw perdi pepu parce que n'i yɛrɛ tɛ dɔrɔn u b'i fara maalankolonw kan ko maa ɲɛnama tɛ maa ɲɛnama tɛ o an ka kira ye nin kɛ koyi n'u ko hip o yɔrɔ bɛɛ kira y'a sama ka bɔ an b'a Ayisata la a y'a dan muso an b'a Ayisata de ye kira dan sallallahu alaihi wasallam an b'a Ayisata ye kira dan pewu o y'a sɔrɔ kira bɛ fɔ san 50 ni kɔ la an b'a Ayisata ma san 20 bɔ u ye boli kɛ dɔrɔn an b'a Ayisata y'a dan musow y'o kɛ tɛgɛrɛ fɔ ye k'o kɛ kɔntan ye du kɔnɔ k'u ye kira dan kira sabalila sallallahu alaihi wasallam an b'a Ayisata nana bonya kira ko ka kurusi kɛ a ye hinɛ somɔgɔw la dɛ aw musow n'an m'u minɛ hali garisɛgɛ ala tɛ sɔn k'a fɔ non a ye muso bonya a ye muso bonya a ye hinɛ muso la a nisɔndiya ko minnu tɛ haramu ye a y'a k'u ye a y'a t'u ka yɛlɛ wallahi ala b'i garisɛgɛ fɔ n'a kama a y'a t'u ka yɛlɛ i muso nɛgɛ i muso nɛgɛ f'a ɲɛ kana bɔ foyi fɛ wari tɛ o wari ye se dɔrɔn de ye mais ka yɛlɛ i muso fɛ k'a sagoninw k'a ye ka tulonw k'a fɛ i denw b'o yeli min kɛ a b'i denw dusukun magaya n'u ye furu kɛ don min na u fana b'a fɔ u t'a fɔ maa ye mais u b'a miiri an fa tun bɛ n'an baw ye tan u yɛrɛ b'u taw minɛ ten i denmusow man'o ye n'u furula u b'a dɔn an fa tun b'an baw minɛ tan u yɛrɛ b'u cɛw minɛ ten mais denw na o na kɔlɔsi bɛ fa bolo a diminenba sigilen don kitabuw bila an b'a ɲɛfɛ olu fana b'u den ka tɛmɛ kabini ye i b'u ka diɲɛlatigɛ gɛlɛyali daminɛ u fana bɛ criminali mɔdi fɛn o fɛn bɛ diya u ye ni bɔli don kira ni an b'a Ayisata alayhi salatu wasalam u y'u jɔ sinamusow ye alibitiri ye olu ko hip o y'a sɔrɔ an b'a Ayisata bonyana kira y'a sama ka bɔ a la a y'a dan musow ma sɔn k'o kɛ kɔndanko ye kira ko nin bɛ bila kunu ɲɔ na subhanallah Aïdara a ye n dan wa n yɛrɛ y'a dan wallahi silamɛya ye nin hinɛ in de ye nin makari in de don a fɔra i ye ko kira y'a muso sigi a kan na koko la pour que ka ɲɛnajɛkɛlaw filɛ hinɛ jumɛn tɛmɛ bɛ kira bɛ ka k'anw de kalan kɛ n'o tɛ a ser'o la jɔnmusow bɛ yen a b'a sigi jɔnmusow kan na sɔgɔma fɔ su u bɛ jɔ n'a ye mais la a ye jɔnmusow to yen a yɛrɛ de y'a ta k'anw kalan k'an ka hinɛ an musow la
kira y'o de fɔ aw la sɔn hayrama ye maa de ye maa min bɛ hinɛ a ka denbaya la ɲɛkumu ye haramu de ye dɛ n'i y'a ye maa o maa na ala ka maa tɛ sɛbɛ kuma bɛ yen dutigi bɛɛ i denw i muso bɛɛ kan k'a dɔn dutigi b'a sɛbɛ la bi sɛbɛ bɛ yen danyɔrɔ dɔ bɛ yen sanfɛ tapi rouge dɔ bɛ yen o tɛ sago jɔ bɛ k'e de mais n'a tɛ yen kaban a bɛ teriya de kɔnɔ mɔgɔ ni muso ye teri de ye i n'i denw ye teri de ye dutigi n'a denw n'a muso teriw de don n'i wolo c'est vrai mais an ye teri de ye ni teriya bɔra yen dɔrɔn denw tɛ se ka kalan sɔrɔ ni teriya bɔra yen i muso tɛ se ka lafiya wa i yɛrɛ t'i lafiya ye o ye muso daburu samanen don yɛrɛ daburu samanen don mais a ka diɲɛlatigɛ bi janɛmɛ kɔnɔ kabini an ma sa fɔlɔ ni muso y'a daburu sama i b'a daburu jigin n'i nana ye mun bɛ yen bi i b'a o ka nɔgɔ kojugu aw b'o ɲɛdɔn ka tɛmɛ ne kan n tɛn'o ɲɛfɔ a ye o tulo b'a la de n'o tɛ olu yɛrɛ bɛ min dɔn a la anw t'o dɔn parce que civilisation y'a sɔrɔ n kɔrɔ la anw kɔni bɛ min dɔn dɔrɔn ka sɛ minɛ ka di muso ma nin dira an k'a ɲimi o don a bɛɛ bɛ yɛlɛ yɛlɛ ɲɔgɔn fɛ mais waati min n'aw kɛɲɛna n'o ye anw ka waati y'a sɔrɔ o tɛ yen aw b'a dɔn ka tɛmɛ anw kan o kumana a ye hinɛ aw musow la ala yɛrɛ bɛ hinɛ a ye hɛrɛ don a ka du kɔnɔ ala bɛ hɛrɛ sura bilahi i ka sɛbɛ kuma de fɔ kira de y'o fɔ aw la sɔn hayrama de ye min bɛ hinɛ a ka du la nin ye siritigɛ ayaw de ye a ye hɛrɛ k'a musow ye a y'u nɛgɛ muso hakili bɛɛ n'i hakili don dɔ ta ka bon dɔ ta ye mais e min y'u cɛ ye e b'a dɔn i kan ka bɛɛ mara cogo min na ni mɔgɔ tan b'i bolo i b'a dɔn i bɛ bɛɛ qualité dɔn mana bɛɛ mara n'a qualité ye ala k'an n'aw dɛmɛ ne yɛrɛ tun mana wajuli kama walayi n kun nana ka na dugawu k'aw ye k'aw fo mais anw ka silamɛya tɔgɔ tiɲɛna kojugu anw ka karamɔgɔ y'a tɔ bɛɛ k'a la karamɔgɔ yɛrɛ min bɛ nisɔndiya ne bɛ cɛ kelen dɔn a bɛ ala kɛrɛfɛ Daha Kulubali Daha Kulubali tun ye karamɔgɔ min ye hali ni diminen don ni n'a ye ɲɔgɔn ye i bɛ nisɔndiya ala tun y'o d'ale ma kɛna baasani o ka dɔgɔ mɔgɔ la dɛ i t'a dɔn ko fɛn b'a tɔɔrɔ kɔ a ye o ye a nisɔn ka di a ye o ye a bɛ kuma min f'u ye a b'i jigi sigi Daha Kulubali o ɲɔgɔnna wɛrɛ kun bɛ yen Gindo Gindo wajulikɛla dɔ tun b'an fɛ yan ko Gindo a fana fatura Gindo fana an ka muso min bɛ wajuli kɛ Mariam Danbele cɛ o fana tun ye kamalen dɛ a nisɔn ka di kojugu a cɛ kɔrɔ cogo di a cɛ o don ale ta ye tiɲɛ ye mais ne ko a cɛ n'i kun y'a to la a banna ale cɛ ko Gindo kun ye kamalen ye a nisɔn ka di a t'i dimi quoi bon silamɛ kan ka kɛ ten de i ka denbaya kɛrɛfɛ vraiment ne nisɔndiyara kojugu nin bɛɛ bɛ taamasiyɛn min jira n na dugawu minnu kɛra o tɛ bin ala k'aw sara an bɛ dugawu kɛ an ka vigiliw ye an bɛ dugawu kɛ an ka cafinw ye cɛ minnu don ninnu sara bɛ ala de bolo walahi u bɛ si u ɲɛ na u bɛ tile u ɲɛ na u bɛ si ka tile mawuludu ni fɛnw na hali u tɛ ko u musow b'u kɔfɛ o cɛw de farala kira kan sallallahu alaihi wasallam ni silamɛya sera k'anw sɔrɔ yan o musow de farala kira kan ni silamɛya y'anw sɔrɔ yan diinɛ kabini ala k'a da a bɛ dɛmɛ de c'est à dire a bɛ dɛmɛ kɔrɔ ye de ne ni e min b'a la anw de b'a kɛ anw de b'a kɛ mɔgɔw ye sira sɔrɔ bi
sura chrétien fila tuubira anw fɛ yan Allahu Akbar. Aïdra. ɔ saba muso kelen ani cɛ fila Allahu Akbar. muso kelen ni cɛ fila mais kelen kun degunnen don parce que a ko tiɲɛ na ale mana tuubi kama chrétien kelen ko ten kelen ko ale kɔni nana de a bɛ tuubi mais kelen ko ale mana tuubi kama ko parce que kuranɛ yɔrɔ dɔw bɛ yen ale degunnen don yen o yɔrɔ bɛɛ a y'a suran fɔ k'a verset fɔ k'a bɛɛ fɔ k'a bɛ nin sura in na a bɛ nin aya in na u ko mɔgɔw bɛ kɔnɔni kɛ n ko non mɔgɔw ka kɔnɔni kɛ mais n ko cɛ ma i b'i ka so ye yan y'i ka so ye i ka question poser a ka di i ye cogo min na ka n'i yɛrɛ tɔɔrɔ an ye sira d'a ma k'a lafiya a ye question o question poser an y'a bɛɛ jaabi kuranɛ tɔgɔ tiɲɛna hadisaw ye balawu se an ma a dɔw cɛ donna ninnu de kɔnɔ k'o farafasiyaw ɲini ale tɛ se ka don silamɛya la parce que nin bɛ yen nin bɛ yen nin bɛ yen mais an kumana ka sira d'a ma a k'i lafiya dɔrɔn a k'a ka question poser jama kun ka ca mais n ko jama ka i sigi fo nin ka tila ayiwa alhamdulilayi ne ye dɔɔnin sɔrɔ ne t'o fɔ o ye o maa min na ni an ye cɛ ka jaabiw di a ye minnu fɔ kuranɛ kɔnɔ k'o ɲɔgɔnna fɔ a yɛrɛ ye bibulu kɔnɔ a sera yɔrɔ dɔrɔn a ko non k'a bɛ tuubi a tuubira ala ye dɔ di ne yɛrɛ ma dɔ condamné pas c'est à dire ko kɛra ale ɲɛna ale banana ale sina k'a tulo don ne da kɔrɔ a da don ne tulo kɔrɔ ko dara ko sini n'i sera Bamakɔ n bɛ miliyɔn 2 di Saka ma k'a di n ko ne kɔrɔtɔra dugu jɛli kɔ dugu jɛra min kɛ n b'a dɔn mun kɛra ala ye ne ɲinɛ sɔɔni suw nana fɔ ne ye ko Saka ye wele kɛ ko dɔ taara miliyɔn 2 d'a ma ko k'a di ne ma n ko tiɲɛ don n ko a ka a sɛbɛkɔrɔ dogo yanni n ka na mɔgɔ ye mɔgɔ de ye quoi c'est à dire adamaden fɛn o fɛn a ka bonya d'a ma dɔrɔn mais mɔgɔ tɛ se ka don e ka diinɛ na k'a sɔrɔ a sigan bɛ a la o n m'a dɔn a bɛ cɛ in dɔn cɛ dɔ bɛ yen Amérique yanfan ninnu fɛ ou bien Angleterre de don farafin de don wajulikɛla de don a b'i sigi ka chrétienw ni fɛnw bɛna kɛ k'a ka salifa tewu u bɛ question poser a kunna a b'u jaabi u bɛ question poser a b'u jaabi n'aw t'o dɔn kɔrɔ tɛ diɲɛ kalama yɛrɛ jɔnni a ye min dɔnnen b'a la kosɛbɛ Zakir Naik de ye Zakir Naik jamana jumɛn i Sud Afrique de don wa bon Zakir Sud Africain in bɛ yen o ye fɛngɛ de ye voilà Sud Africain in dɛ a bɛ sɔrɔ ale de parce que farafin don quoi bon nin ye jɛman ye mais farafin de don farafin bɛɛ finen don de farafin jɛmanw d'an fɛ yan Didati kɔfɛ ale nana o kɔfɛ de Didati kɔni banna an b'o kalama sa nin nalen don sisan a b'a dɔn dɛ jazakumullah khair Zakir Naik de mais ale ye indien de ale kɔni ɲɔgɔn tɛ yen nin baara in na bi min bɛ chrétien tuubi ani a bɛ silamɛya jaabiw di ka ɲɛ c'est à dire n bɛ fɛ k'a ka min fɔ a ka min bɛnna ne ma kojugu ne y'a dɔn ala tɛ maa si bila nin yɔrɔ in na Gaza muso dɔ de nana question poser jamaba la a ko a ma a ko aw ka kira nkalontigɛla in a ko a ye sanayɛlɛn kɛ aw dalen bɛ nin manamanakan in na bilahi cɛ ma dimi fiyewu n ko a nana muso jaabi a hakili sigilen a ma dimi a ko bɔn ko n'a sɔrɔ i ye chrétien de ye ko n bɛna d'i ma a yɛrɛ ka bibulu kɔnɔ muso ko bibulu o kuranɛ o ko nin bɛɛ ye manamanakanw de ye ko olu mago tɛ nin na olu dalen t'o la a ko bɔn ko e ka jaabi bɛ gɛlɛya
n'i dalen tɛ fɛn na Allahu Akbar o cɛ a ko ala bi kabakow kɛ kabako kɛ min bɛ maaya sanfɛ quoi mɔgɔ ka faamu ko ala bi kabako kɛ k'o bɛ adamaden ka faamu sanfɛ cɛ o bɛ kɛ o ye kabakoba de ye ala b'o kɛ fana o bɛ kɛ siga t'o la o kabako dɔ ye mun ye ne y'a fɔ ameriki dɔgɔtɔrɔso an ka sewudiyɛn waritigi dɔ taara yen an ka sewudiyɛn waritigi dɔ taara ameriki wala nin de ko don wala nin don wala indiyɛn de don dɛ wala c'est ça nin tigitigi don k'a fɔ ala bi ko dɔw kɛ a bɛ hakili sanfɛ a y'o de fɔ a ye ko ala bi ko dɔw kɛ n'a sɔrɔ i kun dalen don diinɛ dɔ la o la i bɛ da o kɔrɔ i dalen don ala la o tuma na n kun bɛna ala ka kabakow f'u ye min bɛ hakili sanfɛ mais o dɔ ye jumɛn ye ne ye nin fɔ ye siɲɛ caman sawudiya la waritigiba dɔ bɛ yen miliyardɛri de a banana kɛri dimi de y'a minɛ yen dɔkitɛriw y'a lajɛ u y'a ye olu tɛ se k'a furakɛ u ko a ma ko fɛn o fɛn ka ɲi sisan k'i bɛ taa ameriki waritigi in ye avion ta ka taa ameriki dɔkitɛriw y'a lajɛ sira dɔ de bɛ yen juru sira dɔ bɛ yen min bɛ taa sɔn na dusukun na ko o busera de bon buseli min don fana danger don parce que a ka ko bɛ ala de bolo mais u bɛna opérer mais olu b'a bɛɛ f'u ye dɛ olu n'anw taw tɛ kelen ye dɛ a tɛ fɔ maa ye mais a bɛ f'u yɛrɛ ye ameriki dɔgɔtɔrɔso bɛ ten ne yɛrɛ taara dɔgɔtɔrɔso la n tɛ américain nka mɛ anglais mɛn min yɛrɛ bilalen bɛ ne ɲɛ o de b'a fɔ dɔkitɛriw ye a bɛ tan a bɛ tan a bɛ tan dɔkitɛriw ye ne ka jolita kɛ dugu jɛra kamalen taara ko a bɛ taa résultat minɛ ka na n'a ye o k'a tɛ d'a ma a ko non ko ale de ye ne den ye quoi ale de bɛ ne ko non k'a tɛ di ko fɔ a yɛrɛ ka na o la a bɛna ta baara tɔ n'a bɛ se ka papiye sɛbɛn ka d'i ma e bɛ taa direction na a bɛ taa papiye kɛ k'a jɛna n'a ye ko k'a ka résultat d'i ma ameriki u ma sɔn fiyewu ne ka intervention na ne nalen ni dɔkitɛri ye ne ye a ko n bɛ kan jumɛn mɛn a ko n bɛ dɔɔnin mɛn arabukan na n bɛ dɔɔnin mɛn faransɛ la n ko nka bɛrɛ tɛ n ko nka n bɛ se ka n yɛrɛ walanwalan dɔɔnin bamanankan kɔnɔ na bon a ko u k'a fɔ n ye ko nin fila arabukan mɛnna ni tubabukan mɛnna ko nin fila bɛɛ bɛ sɔrɔ ko n bɛ jumɛn ta o fila la n ko non n ko n'i ye fɛn o fɛn sɔrɔ o fila la bon o la to ka fɔla de nɔgɔyara u y'o wele o ye ne passe o ma bon dɔkitɛri bɛ kuma o de fɛ o de bɛ kuma ne fɛ téléphone na quoi ko intervention min bɛna kɛ nin de don est ce que ninnu mana nin ye diyagoya de la n ko mana ne ye diyagoya la ne ye n ka dutigi de ye ne ye cɛkɔrɔba de ye maa bɛ se k'anw diyagoya o tɛ kɛ n ko la ne ye n yɛrɛ ka ko de ye dɛ ko e yɛrɛ de b'a garanti n ko ne yɛrɛ de b'a garanti ne ta ye n yɛrɛ ye mais u ma sɔn fiyewu ne muso bɛ yen n muso bɛ yen o bɛ anglais fɔ n denkɛ dɔ bɛ yen ansaru don aziz o bɛ anglais fɔ n'o tɛna kɛ anglais yɛrɛ ye mais u ko abada u tɛ kuma mɛn olu fɛ fiyewu olu tɛ ne ka kuma taara di olu ye quoi fɔ olu yɛrɛ ka mɔgɔ de ka ne ka kuma taara di mais ne somɔgɔ tɛ se ka n ka kuma taara di ameriki pour que dɔrɔn e kana ne ka gundo dɔn fɛn min bɛ na i kan'a dɔn an karamɔgɔ arabu jamana cɛ in nana waritigiba in nana ameriki u y'a lajɛ u k'a ma ko bɔn intervention bɛ kɛ mais u nana papiye d'a ma k'a k'a signer n'i bɔra
an ka baara ye k'i k'o de ɲini mais n'a ma ɲɛ fana i b'a signé i jɛnnen bɛ n'o ye o de bɛ kɛ olu fɛ yen koyi a ko n'a sera o yɔrɔ ma ko tuma na ko in ma nɔgɔn k'u k'a to a ka segin a bɛ n'a ka jamana na ka n'a ka wasiyu sɛbɛn serment testament k'a bɛ n'a ka testament sɛbɛn ka sɔrɔ ka na parce que ni saya ni balo don o tuma na a bɛ na a fɔ a denw ye a n'a muso ye a y'a kɛ tan a y'a kɛ tan a nana n y'a fɔ a ye yann'a ka na u ka avion ye retard ta dugu dɔ de la ale bɔra ka hôtel la ka n'i sigi k'a damu ta ni mɔgɔw tɛmɛntɔ ye filɛli ye mais a sigilen bɛ sogotigi dɔ de kɛrɛfɛ wayi dɔ de kɛrɛfɛ a y'a ye wayi in bɛ ka sogo tigɛ tigɛ minnu bɛ ka bunu ani y'a ye minnu fili musokɔrɔba dɔ de bɛ ka k'o tɔmɔ tɔmɔ ka k'a ka minɛn kɔnɔ sawudiyɛn ye musokɔrɔba wele ko nin ye mun ye a ko yatimɛdenw de b'ale bolo walidenw ale bɛ nin de ɲini don o don a bɛ taa a dilan k'a tobi k'a kɛ ka denmisɛn ninnu balo a ko e bɛ hakɛ joli fɛ tile kɔnɔ n'o bɛ denw bɔ a y'o hakɛ fɔ cɛ nana n'a ye wayikɛ fɛ yen ko bɔn i bɛ san kelen kɛ don o don i bɛ nin hakɛ in d'a ma arabukɛ ye wari sara wayikɛ ye k'a ka avion ta ka taa a sera min kɛ a ye sonnɛri digi komi n'i bɛ don olu fɛ yen i butɔn dɔ digi a bɛ sonné so kɔnɔ u bɛna dayɛlɛ a ye sonnɛri digi a denmuso de nana denmuso nana ka dayɛlɛ k'i pan k'i nɔrɔ e ko ba a ko i ɲɛda tɛ i bɔ don o ɲɛda tɛ nin ye dɛ e ko i ye lafiya sɔrɔ dɛ a ko n den n ye lafiya sɔrɔ a ko mɛ ko fura kɛra a ko fura ma kɛ ko mɛ ko mun kɛra a ko ala de b'a dɔn a ko mɛ depuis n nana n bɛ ka lafiya de ye o yɔrɔ bɛ a denmusonin de don a y'a te turu duguma ka ala wele ko ala nin kɛ an fa lafiyalen ye koyi cɛkɔrɔba y'a ka wasiw sɛbɛn k'a ban ka avion ta ka taa Amérique sisan docteur ye analyse wɛrɛ kɛ tuguni yanni opération cɛ docteur min ye analyse kɛ mais a ko ninnu kun ko min b'a la a taara jira o docteur ko wa ko a ka analyse kɔrɔ filɛ ko mais ko kura filɛ nin ye an ɲɛ tɛ foyi la dusukun na mais u ye cɛ ɲininka ko mun de kɛra i ye fura dɔ de kɛ ou bien mun kɛra a ko ale ma fura foyi kɛ a ko mais mun ye nin ye i kɛnɛyara an ɲɛ tɛ foyi la ko mun kɛra ko bɔn min kɛra ne ma da la u bɛ da o la u k'o ye mun ye a ko saraka a ko ne tɛ se ka foyi fɔ min ye n kɛnɛya ka tɛmɛ n ye fandamuso dɔ jigi tu c'est à dire n bɛ fɛ ka cɛ ka kuma de sabati ko ala bi ko dɔw kɛ ko a ti dɔnni kɔnɔ kɔ nin ti dɔnni kɔnɔ nin bi ala danaya de kɔnɔ mais nin ti dɔnni yɛrɛ kɔnɔ mais n bɛ fɛ ka mun fɔ a ye kira dɔgɔya ka kuranɛ dɔgɔya ka bibilu dɔgɔya mais o bɛɛ kɔ cɛ in ma dimi a bɛ k'a hakili sigi k'a ka jaabi d'a ma n bɛ fɛ k'a fɔ diinɛ ɲɛmɔgɔ man ka dimi i kan ka sabali de ni tiɲɛ b'i bolo ka question tigi ka question lamɛn n'i tɛ se min na a fɔ ne tɛ nin dɔn n t'a dɔn o fana ye dɔnni dɔ ye ansaru a ka kira kolen don k'a jɛ a ka diinɛ kolen don k'a jɛ wa a yɛrɛw kolen don k'a jɛ n'a tugura kira kɔ sallallahu alaihi wasallam ala k'a n'aw dɛmɛ a bɛ min fɛ ala k'a k'aw ye a bɛ siran min ye ala ka don an n'a cɛ an ka jamana an y'a kalifa ala ma ala k'a kɔlɔsi an ka ɲɛmɔgɔw an b'u fo u ni ce u ni ce an sɛmɛnen bɛ ala de la an jigi bɛ ala de kan mais sababu man dɔgɔ dɛ olu de ye mɔgɔw bila ka na sɔrɔdasiw b'a la gendarmew b'a la gardiw b'a la nin bɛɛ bɛ kungo kɔnɔ yan ko an ka se k'an ka baara kɛ hɛrɛ la u ni ce u ni ce
faso baara de don u ka baara de don mais n'u y'u ka baara dɔn k'a kɛ u k'an ka fo an ce Mali ala k'a bɔ bolo la an faso in ala k'a kɔlɔsi marifa bɛ minnu bolo k'u bɛ an faso kɔlɔsi ala k'u kɔlɔsi ala k'u kisi ala k'a n'u tanga an bɛ dugawu kɛ an ka banbaatɔ bɛɛ an y'a daminɛ n'o de ye a bɛ laban n'o de ye ala ka yafu ma an n'u bɛ jɛ min na ala k'o nɔgɔya u y'an bɔ min na ala k'o nɔgɔya gɛlɛya bɛ maa o maa ka nin kɛnɛ in na an y'a ɲini ala fɛ a k'a ka alaya kama a k'a kɛ an jɛnkun kama ala k'o gɛlɛya wuli ala k'o gɛlɛya wuli ala k'o gɛlɛya wuli a ye baara dɔ kɛ a ye baara dɔ kɛ fili haraka baraka lamaga lamaga hɛrɛ b'a la a kana jɔn foyi la cɛ bɛ baara bɛɛ kɛ pour que i kana siri mɔgɔ la n de ka jugu a ye baara kɛ a kana jɔn dɛ foro bɛ yan kungo bɛ yan muso b'a fɔ i cɛ ye k'a ka wuli n'a ko baara t'a bolo a fɔ tiɲɛ tɛ ko an ka taa Hayidara fɛ yen an b'a bila kɔ kɔfɛ a n'a ka daba n'a sera ka min sɛnɛ an n'o dun san wɛrɛ baara tɛ ne cɛ bolo a sama ka na Gwaza m'an se kungo kɔnɔ yan balo ɲini de y'an se an kana siri maa na ni muso ko baara t'a bolo cɛ ko baara t'a bolo dɔrɔn a fɔ an ka taa Hayidara fɛ yen an b'a bila sɛnɛ na baara bɛ sɔrɔ a faamuna ala k'a n'aw dɛmɛ ala ka hɛrɛ k'an ye ala k'an bɛɛ laban ɲɛ o tuma na an ka laada an b'a dafa n'o ye n ti fila fara ala kan n ti fila fara ala kan n ti sonyali kɛ n ti jɛnɛya kɛ n ti n den faga n ti namara kɛ n sen kɔrɔ n ta kɛ n bolo kɔrɔ ni kira Muhamadu ye n bila baara ɲuman min na n b'a kɛ ala k'an s'a kɔrɔ ala k'a minɛ an bolo aw sara bɛ ala bolo n bɛ fɛ a kana kɔrɔtɔ dɛ an ka miniti fila ta dɔrɔn an ka miniti fila ta an ka kuma ala fɛ a kana ɲinɛ n yɛrɛ kɔ a kana ɲinɛ garibu in kɔ dɛ ko ka ca mais an bɛ ala ka tanga kɔnɔ a kana ɲinɛ n kɔ dɛ a ye kuma ala fɛ alhamdulillah rabbil alamin ala k'a bɛɛ minɛ ala k'a bɛɛ minɛ ala k'a bɛɛ minɛ rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar usurna wa ansurna wa hadina jami'an ila siratikal mustaqim la ilaha illa anta subhanaka inna kunna minaz zalimin ya fardu ya samad rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama takun lana 'idan li awwalina wa akhirina wa ayatan minka warzuqna wa anta khairur raziqin salli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin والحمد لله رب العالمين آمين من بتاع لك سينو نيماي منو متويا لك دوغ نيمانجي لك هيرو تشايا صلى الله عليه وسلم